mi ka kuma tigɛ sisan toujours ne bɛ kuma dɔ f'i ye i ni maa min bɛ kuma na n'o ye ni karamɔgɔ min b'a la ka kuma politiki karamɔgɔ tɛ o siga t'a la nin filɛ ne tɛ kale ne man deli ka émission in kama dɛ walasa i k'a dɔn nin ye sisan n ka dulokiba pɔsiw sabu sɛbɛnw bɛ ne kunna n'i ye n ka dulokiba pɔsi n'i y'a yuguyugu nin min filɛ nin n bɛ nin fila in to yen n bɛ nin ta sisan yɔrɔ nin worojo ne tɛ tugu foyi la gansan nin ye fini couleur jumɛn ye bilenman voilà worojo nin tɛ foyi ye wari kɔ wari de bɛ yɛlɛma ne pɔsi kɔnɔ yan nɔ diinɛ de bɛna wari di ma so kɔnɔ ne y'o fɔ n ka émission bɛɛ la kabi ala ye ne da ne t'o dɔn wari yɛlɛma so kɔnɔ ne t'o dɔn n bɛna nin miliyɔn k'a cɛ ne tɛ o dɔn ne m'o kala hali n'a bɛ yen ne ko ne de t'a dɔn mɛ ka fɛn dɔ labɛn bɔn ni dusukun nɔrɔ bɛ na e bɛna miiri k'a fɔ nin sɛbɛn bɛ nin fini mugu bilen min kɔnɔ ko kun tɛ jigi bɛ nin de kan nin tɛ se ka foyi dilan ne ka ɲɛnamaya la ni ala tɛ ayi nin ka dɔgɔ ne ka ɲɛnamaya la jɔnni b'a dilan ala kosɛbɛ nin ye mun ye sababu e ko sababu tɛ tiɲɛ ye wa ne ko sababu tɛ tiɲɛ ye sababu maa ka ɲini ni na kɛ maa jɔlen i b'i faso kɔnɔ kari dan tɛna y'i kunna dɛ siga t'a la ni na kɛ maa jɔlen k'i ye maa sɛbɛ kari dan tɛ kɔni o na y'i kunna n'i ye jamanaden ɲuman ye kosɛbɛ i y'o ta mun kama ni mina na yɔrɔ min walima ni faama yɔrɔ min i ka piyɛsi ni ye kari dan tɛ bɔ n'i ye jamana maa a tɛna dɔn k'a fɔ i ye yanga ye kosɛbɛ bɔn ko ninnu ye sababu de ne ko sababu tɛ tiɲɛ ye sababu maa ka ɲini kaloo don kabi ala ye e da ni i ye kodɔn ala sɔnna ka nɛɛma ni kalifa i la i ye moto sa o moto don kelen k'a fɔ i nana moto ta bi essence foyi t'a kɔnɔ i nana yɛlɛ dɔrɔn ka moto voila minɛ k'i sigi a kan essence t'a kɔnɔ a bɛ taa san miliyari kɔni b'i sɔrɔ yen f'i k'i toro ka gɛrɛ sababu in de la i bɛ taa f'u ka essence de k'a la o ye sɔnni ye o tɛ sɔnni ye o sababu de don n'i ye essence k'a la n'i ye tile k'a la a b'i laminɛ ni essence ma k'a la worojo in na mɛ ka mɔgɔ n'a fɔ ko fa kɔni b'i la siga t'o la ko ninnu sigi n bɛ ten di bɔn ne ye gindo de kala masalan gindo min n'o ye fatiya ye fatiya ye jumɛn ye o de ye alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ne y'o sɔrɔ n ka karamɔgɔ bolo walama n ka seko k'i ka nin sɛbɛn siɲɛ 40 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 40 n'a dafara sanu mugu dɔɔnin k'a la i ka warijɛ mugu k'a la i k'a to fini mugu la i k'a bila i kunna mɛ kabi i b'a bila i kunna waati n'i talonna sɛbɛn n'i ye wari sɔrɔ sɛbɛn de y'a di o ko tɛ dɛ kabi i y'a bila i kunna ayiwa ala ne kɔni ye nin kɛ sababu don mɛ ala e de bɛ se dɛ nin ye n ka sababu ye kuranɛ aya don walima kuranɛ sura don k'a dɔn ne n'i cɛ ala i weleli la i kan ka denw yɛlɛ orozio n'o juguyara e kan k'i ka moto jɔ so kɔnɔ ɲɛnamaya kɔni e man ka moto boli tuguni ni o juguyara k'a fɔ e ye fatiya sɛbɛn k'a tun sanumugu ni warijɛ mugu b'a kɔnɔ o sanu ni warijɛ mugu b'a kɔnɔ o misaliya bɛna fɔ dɔrɔn i ka crédit banna f'i ka crédit ta siga t'a la n'o kɔni kɛra ne ma kojugu ye e man ka don mobili kɔnɔ ɲɛnamaya kɔni man ka sigi mobili voila kan tuguni n'o kɛra kalon ye k'o sababu in man kɛ pewu ni e ye fini mugu san bitigitigi fɛ sugu da yɔrɔ min na dɔrɔn a melenki yɛrɛ la ka sɔrɔ i ma kurusiyɛni dulɔki bɔ a la ko ninnu ye nin cogo di ne y'a faamu n ka faamu na n tɛ foyi se ne ma fo ala ye min se ne ma hɛrɛ la nin y'o dɔ ye nin min filɛ nin ye fɛn ye min don bɛ fɛn kɔnɔ n'i y'a ye ayi non a ti yɛlɛma ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ san 40 dɔɔnin ne yɛrɛ ka sɛbɛnw ne bɛ min don ne y'a da nin petinin kunna yani a bɛ se kare kunna a b'a jigi n bala ka n bɛna o jiri la i b'a filmer k'a bila réseau kan ne yɛrɛ ka sɛbɛnw i n'a fɔ a kelen tɛ ne jigi d'a mɛ min kan mɛ n kama k'u kɛ sababu ye ni dali masa cɛ
petinin ti sakor Allahu akbar ne ka poche funu ban chama na ti ni ta famu ibani na million de paquet ba kono sebedo de tellement ne a double poche kono na chara ne bi flafla mana fi ma nyini no fara tew ba sira ben kuna Allahu akbar bon ne fana ye odoyi ni shiti fenyi min lana bi nimbi ne poche de kono ka yala mbi ginge yoro nunu bene bulu munun be boîte gawn kono mobili kono boîte alsa nga min jole flansan ya boîte gawn fenda ya bay sebedi wo mba bedle chugo do mba bete chugo do ne ka seben kilen fanate min bi tun sugo kono abe bena tun goso angara mo ni nya famu ibi fen fen ke mo ye ibi ta soro do be ere ne bi fon wo fen ke adama do nya urjo ni ya me mo ne ere foloke okma ne be kanu ne here me ne reti here fewa anya ye fana ka fo iti fosi kanu jien nema u dola mobili u bola ona nyogona chama ka kanu ka se wati kunguruni ma kalo kele kalo fula ni mo do soro hali sisa anya ye arafukati 2024 jolembi kaso kosobe o fana ibe se ka ni sababu nunu o ye o temesira do ye wa walima layi wara ko komi yoro nyo de fe beni ka chugodo ne nere to nyerama nere ka ina fo nye fe minum biye o ne fe beni ka famudo ne to nyerama ne to mo fo eresuka ne te fe ko filmer kabla parce que ne boke nyingal do kuma do ne boke ba fo nga baraka minon ntani arafu kati min ya jole sisa ni nyoga dam bena bula kacha siga tala ne ka mobilo bembulo ne bulu bo chufedi mbulu do chufe iba sa ne furum so era do to o do ne bulu me ne bina temina ne de ba kono para kuma ka vitru o be fime ko sobe ko jugo te fente o de kadin yere ni abe famu ne ko ma sango dondala ndara chokorba do fe nga garbu mine blali kofe kema fla nan da mai dorma tan ya kira ko million o doni biye kilewa nta urjo mambala ka kuma nyana nyaka kuma ta daka kuma ta mai adnaka erozo kuma wati be kasigi erozo re ka emission ke ni chesirite ne soro mandi ala parce que mona akayin koy parce que ginye don dinana ni ayi angara mo me ka kuma tike kuma me haga to nyini fe comme wati la ko do ida sera ika 7D munuma iye blema injira iko ko ye nafulo yere di asaba mbe yoye bon comme iye blema info ye prepare la tigeli chamanga alika donc mba do fleba o yere nyeno bi to o la sisa mais ni mo minu mba fe ga ni nyona o bara o yedu bon ne rojo bebo don na neti foi kenyere kombo kuma ne mama ne ka bara ko ne bi fon fen kenyere fenyu manna ne mo mina ke ni do bala ne rata majin ala fa kana ne nafa Allahu akbar ne de mo ne doni duma so doni min kadina ka timi fo ne bi presse ka mo soro ka ke o ya kana da ne rema ne o mo yi iske ne ka konnan je sera o ma million ti fɛn min sɔrɔ k'a ye k'a fɔ i ye n balima karamɔgɔ ye sɛgɛn b'i bolo dɛsɛ b'i bolo k'i wele ka tila ka o fɛn foto ta n'a kɛcogo bɛɛ k'a ci ma o maa kɛmɛ bɛ se k'o sariya sini o tuma fɛn tɛ ne bolo min bi caya mɔgɔ ma parce que mɔgɔ ka bon fɛn bɛɛ ye ala ta kɔfɛ o tuma fɛn tɛ ne bolo k'a fɔ nin ye fɛn ye a bɛ nafa se maa ma a bɛ hɛrɛ se maa ma ko ne bi o kusaya ni dɔ ma nka ko to ye o de kuma hali minnu bɛ ne yɛrɛ dɔn hali faso kɔnɔ minnu bɛ ne yɛrɛ dɔn kosɛbɛ dɔnni dɔw bɛ n'u dasara a bɔrɔ ma dɔrɔn u b'a fɔ ayiwa nin mɔbili mankan kɔni bɛ ni kun ta ka mɔbili don a ye gafe datugu dɛ n'a y'a mɛn su in na sini ɲanguma b'a sɔrɔ a bɛ erezo kan o de kuma n ko n kɔrɔkɛ min bɛ yen a bɛ n fa pilasi la ni n ko a ma n ye i ka na ala tɔgɔ in ye a diyara n ye a b'a bolo ja ni n ko datugu la a b'a ko dɔrɔmɛ parce que n b'a dɔn a kɛra erezo ka fɛn ye ka ban o tuma i bɛ ne ta fan kɔni di yan o ye ne ta ye a la o tuma fɛn tɛ ne bolo orezo min bɛ bonya mɔgɔw ma mɛ ɲani saba min jira saba in bɛɛ n'i ko ka kelen ta kana nin fila a ka dɔgɔ a ka bon nin ka gɛlɛ a bɛɛ ye nin ka gɛlɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan
cogodi mais a bɛɛ ka ɲi nin ta in wala parce que waati ma kɔrɔ ouais a b'a fara ɲɔgɔn kan cogo dɔ la fa ka fini qualité jumɛn don bilenman don bilenman sugu jumɛn don nin bɛ fɔ nin bilenman bɛ wele cogo di k'a jira k'a fɔ fini bilenman don mais fini bilenman min don fini bilenman nɔgɔman tɛ quoi oui sɔrɔ man di bilenman cɔri kɔni tɛ i ɲɛ bɛ couleur min kɔni na dɔrɔn o de don ne bilenman coyi don rouge bordeaux don bilenman kɔni don o tuma nin rouge nin b'i bolo ala ta kɔfɛ n b'a kɛ cogo di o bɛ bɔ i ka ko kɔnɔ an karamɔgɔ i bɛna an na fa duman de sisan parce que min ka di mɔgɔw ye kari min na su na sini o k'a sɔrɔ wala mɔgɔw b'a la ka girin nɔfɛ fan bɛɛ kɛra wari ye o ye kalo de ye m'a fɔ a tɛ yen mɛ ne ka hakɛ la ka nin mina bi sini o k'a sɔrɔ e tilala wariko la n'o tun bɛ ka sanu mina yɛrɛ sɔrɔ cogoya jumɛn na mɛ ka nin sɔrɔ kɔni ka gɛlɛya kɔni ba hali n'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ tun bɛ k'i siri diɲɛ bɛɛ tun bɛ k'i dabali maa si ko i ti don da la n'ala sɔnna ni nin bilali i kunna ala bɛ sɔn i ka ɲɛnamaya a bɛ falen kalo saba tile 90 ala bɛ sɔn yɛlɛma bɛ don i ka kɔlɔ i mana kɛ diɲɛ maa ye Allahu akbar an karamɔgɔ nin de ka d'an ye c'est à dire lamɛnbaaw b'a dɔn laɲini ye min ye n y'o de fɔ aw ɲɛna jamukan daminɛ na n ko aw bɛna fɛn de sɔrɔ ni jamukan na mɔgɔw de bi nafa bɛ an karamɔgɔ i bɛ se k'a laban an ma tila a kɔnɔ mɔgɔw de bi nafa sɔrɔ bi jamukan na minnu bɛ bi jamukan n'olu garijɛgɛ donna a la k'a lamɛn n tɛ min ka kuma tigɛ origine ne yɛrɛ dan cogoya la ne bɛ baara min kɛ ne m'o sɔrɔ kɛ dɛ nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ ka ɲaga i la fan bɛɛ fɛ mɔbiliw kɛlen don ka fan bɛɛ fa du n bɛna ne bɛ baara min kɛ origine ne m'a sɔrɔ kɛ dɛ ne bɛ baara min kɛ ne b'a dɔn e b'a la ka min kɛ ka sɔn ne kan dɔw ma dɛ ne bɛ min kɛ ne b'o de dɔn Allahu akbar ne b'a la ka baara min kɛ origine n'i y'a tila 10 ye ne m'a sɔrɔ tilancɛ kɛ fɔlɔ ne b'a la ka baara min kɛ ni ala cɛ réseau sanfɛla tɛ ne kan dɔw ma bɔbɔli in tɛ kuma in tɛ ne b'a la ka min kɛ ni ala cɛ ala wele la o sɔrɔ ma daminɛ fɔlɔ mɛ an karamɔgɔ mɔgɔw an dun ɲɛ b'i la cogo min na mɔgɔw ɲɛ bɛ sɔrɔ min na bi o tɛ mɔgɔw ka faamuya ye mɛ mɔgɔw t'a dɔn ne b'a la ka min kɛ o ani i b'a la ka jigitugu wale minnu kɛ c'est à dire kalo kɔnɔ i b'i malo bɔrɔ tɔni hakɛ minnu ni ani i b'i ɲɔ bɔrɔ tɔni hakɛ minnu ni ninnu kumaw ma nɔgɔ a ka fɔ a ye i b'i to ka cɛgana in de b'a la k'i filɛ o kuma moto taxiw fa ɲɔbɔrɔw ni malobɔrɔw la ka jigin yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na kalo la millions des millions c'est à dire mɔgɔw yɛrɛ kamana gannen don mais kunta dɔw yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ bɛ ka siga est ce que i tɛ affaire wɛrɛ de la min ti mɔriya yɛrɛ ye wa mais o n'a ta bɛɛ mɔgɔw ɲagalen b'a bolo e ko harisa ko ne ye kuma ne dɔ f'i ye sisan tellement ne yɛrɛ dusukun o de kama maa bɛ ne dɔn ne ye fɛn fɔ ne kɔni fɛn in tɛ dɔrɔn min bɛ ne dɔn a b'a dɔn ko tiɲɛ don parce que tellement ne ye maa ka di ne ani n bɛ hinɛ maa na dɔw bɛ se ka na ne fɛ siɲɛ 3 problème na n'u nana problème dɔ fɔ sisan ne y'a dilan a tigi bɛ taa a bɛ yɛlɛma cogo wɛrɛ la mais ne b'a dɔn mais n bɛ se min na n b'o kɛ tuguni ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ka maa dɔ sigi dɔrɔn ka kalo jɔ a kan o kɛra ɲɛnamaya bɛɛ siɲɛ 1 donc i b'a tigi ka galon dɔn mɛ n b'a dɔn n bɛ se ka min kɛ dɔrɔn n b'o kɛ mais o tigi ta tellement a teliyara n fana ko n ko bi n ko n bɛna nin don kɔnɔ kɛ in kɔrɔbɔ a kɛra Burukina a tigi nana a ye bana dɔ fɔ k'a b'a muso la o wari kan ka bɛn min ma ne y'a doublé k'a d'a ma e b'a fɔ a kɛra don min seli fana o dugusajɛ 11h a nana k'ale ye muso ka kalifa minɛ Allahu akbar ne ko dɔn kana kɛ n ko muso fatura ko ala y'a ka baara kɛ n ko ala ye ko ɲuman kɛ an bɛɛ sigi n b'o de kama n'a fɔra ala k'a balo don dɔ la a fɔ k'ala ka hinɛ na hali n'a wulila bi a bɛ laban saya in de la n ko sisan n ko hakilila jumɛn bɛ e la sa o ko la k'a bɛ fɛ ka da su kan ka taa faso la n k'i kelen di da su kan ka taa faso la n'a mɔgɔ far'i kan
o ka jɛ ka taa ni su ye o tuma i bɛ n kɔnɔ ne ko n ko adama ni kamara b'a labɛn a bɛ dan balimakɛ k'a bɛ taa mɔriku la k'a muso fatura a bɛ su jira a la a kana jɔ dɔrɔn yɔrɔ jan fɛ a k'a fɔ komi ale muso don a su tigiya b'a bolo a ka taa a ka muso su in ɲɛ dɛlɛ f'a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye su ye fatuli kɛra siga t'a la o tuma dépense ni miliyɔn don ne kun b'a kɔrɔ Allahu akbar kamara donna so kɔnɔ k'a bɛ taa fini changer ne ye adama bila ci dɔ la n ko cɛ ka sigi bɔta kɔrɔ e yɛrɛ taara Burukina y'a ye kosɛbɛ sɔn dɔrɔn kamara bɔra kamara ko gara marabu ne ko n ko komi ale bɛ ne wele ten ko gara marabu kosɛbɛ ko cɛ in don n ko dɔngɔna kɛ n k'a tɛ ko ayi ko a taara Allahu akbar nin de la projet kuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ hali maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ kungo b'a da la ale ta ye tiɲɛ ye mais a bɛ kɛ komi kalo don siga t'a la parce que adamadenw u ye ko dama tɛmɛ ne yɛrɛ mɔgɔ nana ne fɛ n ka so in kɔnɔ a nana ka muradu fɔ n ko ayiwa ne kunna wari ne tɛ ala kale min na n tɛ se kalo na 2000 don i bɛ taa i b'a falen i bɛ 1000 ta i bɛna 1000 de taara ni 2000 ye a y'a to fo kalo fila o cɛ kelen nana tuguni kana problème wɛrɛ fɛ ne ko n ko ne ka 1000 tigi don wa n ko ne k'e ka na ni dɔrɔn a yɔrɔ bɛɛ kɛ ɲɛji ye ko ale tɛ bon nin n'a ɲɔgɔnna caman mais tant que ni maa nana parce que kuma dɔ la ni maa n'i kɛra silamɛ ka ban i kɛra ala mɔgɔ ye i kɛra alakira ba mandon ye ni maa nana ka muradu fɔ a tiɲɛ n'a kalo min se b'i ye o d'a tigi ala b'i sara ni o de ne ye ko in faamu ten de n tɛ ko bɛɛ tiɲɛ na fo ka na ye baanikɛyɔrɔ la i b'a sɔrɔ sa ni maa fatura u bɛna wuli ka jɔ n'a sɔrɔ maa ka juru bɛ banbaatɔ la ne bɛ se k'a fɔ sisan ou bien mɔgɔw t'ale kɔfɛ i bɛn'a fɔ so an y'a ye maa dɔw sɔrɔ la kɛnɛ dɔw kan k'a fɔ k'ale ka 10,000,000 walama 9,000,000 o bɛ taaba in na jaaja juru bɛ ale yɛrɛ de la banbaatɔ ka mɔgɔw kɛlen ka wari ɲini k'a di kɔfɛ papiyew nana sɛgɛsɛgɛ u nana ye k'a fɔ a ye wari kelen fɔ k'a bɛ sa baatɔ la jɔw tun b'ale de la ka taa sɔrɔ a yɛrɛ d'a ma hôtel dɔ la ani muso bɛnjɛ ni fɛn bɛɛ faamaw ka sɔrɔ ka taa minɛ o n'a ɲɔgɔnna caman n tɛ ɲumanya tɛ se ka ban n'i y'a ye Mali yɛrɛ Mali ko o mana na Mali la ala bɛ bɔda kɛ Mali dɔ wɛrɛ tɛ o n'an ka dumuni kɛ a bɛ Mali de la ye ji di yan ka min a bɛ Mali de la ye i tɛ maa si dɔn ka na maliyɛn fɛ dɔrɔn n bɛ fɛ ka su fila si n'i b'o ɲini dugukolo sanfɛ Mali don dɛ halisa min diɲɛ halakira halisa o bi Mali la yan nka kuma dɔ la i bɛ maa jigin i ka so e dalen kɔfɛ a bɛ wuli a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a b'a bɛɛ cɛ ka taa o tuma bɛɛ siran na bɛɛ ɲɛ a kɛra sabi siran safa ba bɛ siran n tɛ ɲumanya ani ala kama baara o tɛ se ka ban ala kama yɔrɔ la